Yemorola Jigiaso Mogolo Ngani Walanesu Akobe Jigia Yetiano Nyamoya Gelejiani Noe Benejiani Vanadore Auniko Audanso Kamali Dozo de na ba bela fo ka Côte d'Ivoire Dozo fo ka Guinée Dozo fo ka Sénégal Dozo fo ka Burkina Dozo fo kuni la lutibia kuni horaya ko Dozo ya ni fo ani ni jamana mun filɛ n'an filɛ k'u tɔgɔ fɔ kilomètre caman de b'a ani cɛ dɔw ye 1000 ani kɔ ye ninnu bɛɛ wulila ka b'u ka dugu la ka na fara an kan ko festival Dozo ngɔni warima d'u ma sanu ma d'u ma u y'a kɛ mun kama ko donsoya ni donsoya tɛ i tɛ ɲɛ foyi la ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo surtout an ye ministre 3 ye yan an Sewara nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin kɛnɛ in kan jamana ministre 3 ka na ka n'u sigi kɛnɛ kan an b'a ɲini aw ka tɛgɛrɛ f'u bɛɛ lajɛlen nin b'a yira ko aw hakili b'an na mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ sanu d'a ma ka wari d'a ma mais bonya t'a yɔrɔ mais aw y'an bonya bi aw ni ce aw yɛrɛ ye aw dansɔgɔ aw ni ko jigiyabulon fana y'an ŋaniya fɛn dɔ b'an bolo fɛnba tɛ ministrew ka t'o bila u ka bureau kɔnɔ ou bien k'a bila u ka so kɔnɔ u k'u hakili to donsoya la u k'u hakili to donso ngɔni fɔlɔw la u k'u hakili to tɔn tɔn ko k'u bɛ fɛ ka Mali culture développer donc an hakili sera fɔlɔ ministre Abdoul Kassim Ibrahim Fomba. Il est le ministre de la Jeunesse et des Sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne. An ye nin attestation in dilan Dozo den n'a ba bɛɛ tɔgɔ la k'a minɛ k'a da a ma k'a ni ce a yɛrɛ k'a dansɔgɔ k'a ni ko a ye faso dɔ la nin b'a yira k'a fana b'a yɛrɛ dɔn Dozo ko k'a fo an kun bɛ to ka barodala sigi dɔ kɛ yan environnement kan o barodala sigi foyi ma fɔ a kɔ donc o de ye madame Doumbia Mariam Tangara ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable Dozo ko k'i fo i ni faso jɔ baara mun kalifala aw la Ala k'a ta fanga da aw ma i dansɔgɔ i ni ko. Voilà, voici la prestation de reconnaissance. Ale b'a a dɔyɔrɔ kɔrɔ la ninnu bɛ festival daminɛ sur le Niger wagati mun na problème foyi tɛ yen u ma mun sɔrɔ a la dɛsɛ foyi tɛ yen u ma mun sɔrɔ a la anw yɛrɛ y'an référé olu ni Fode Musa Sidibe ninnu de kan n ko hali ni fɛn t'an bolo an b'an jija ka nin festival organiser an b'a a fo n'o ye monsieur le ministre Mamou Dafe k'i fo an y'a dɔn ko i nana ministère de la culture la i nana i na yɔrɔ la Ala k'a ta fanga d'i ma jigiyabulon y'a kanu Dozo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka nin attestation de remerciement fana di ale ma.
Monsieur le ministre, le parrain, mon frère, il a fourni nous avons la Ligue de Mousso, on va faire la téléphonie. Il y a bon, l'eau, Barakelaou, l'entendez un père, la fourni ici. Mais c'est dit que la Vénétoile, oui, je vais taper à ce moment-là. Naka, Gary, oui, je vais la formater avec moi personne. Aïe, histoire faux, aïe, voilà du faux, aïe, voilà du faux, aïe, il y a qu'à faux. Tout fait réciter à faire, nous sommes bien abétués. Aïe, il y a qu'à faux, nous sommes cobayes. Mais nous sommes bien de ce temps que pour la langue Cassia. Car Bukinayo, à Karako Divayo, au Boragoso, en Nakaso. La ligne de moi, le gouvernement Beka Furi, dans Oyola. Billet, nous avons festival de Kobaye en Molo, parce que à Benani, c'est qu'on y donne Sanye, nous devons la couture au Dama. Nous avons Sanye. Akila mi mo koro jama kuntigi ko anga siga yere ma anga siga anga kordo ma kunya ye kile chamanye madin so madin tuna parce que anga tuchana be malian na nafe ko ko be kube la se jodi no so joro mu ka bo bela ya kila kuma barka chima foya tena kuma dia le furi yeke mais moi qui le fera nous mais c'est toujours moi qui le pareil à faire pour cela tout ça risque de Monica avoir son noyé avoir pergola il y a mais d'autres nissané en attaque d'Amuna quelqu'un de Kodo en Talaka de Kodo Ali Horonia il y a et puis en fait on a tout on valeur nos camions de Kuntuna. Où est-ce qu'il a mouillé de